Anana ta kama nanga ma deni masala nuk me fe ka
sengelen ti sike sengelen ka ke nyekelen o shima senso ni be dabalike ali ga ge ka ta kuma ko ka be jubura le kuma de la ne gogo de ni be ke kuma ne dumo be jera e kama ni bora ka ta yoro be ba fo ko na muso dengulo bali wala e kunte dengulo bali ni kunde ka be ne ande ni te muso e mun kela anya da mo ika mango ya wallahi bilai kuma ya fama ala na kira kama suma ni na sara jumla wallahi te ala ye te do arjine ko na ulegisi ne ya fama kuma ya fama ne ya fama ulegisi akeli te ngama ika ke ala na kira ko su ika ki ga su ika se ko su ika ya fama ma kuma ne to no ko ulegisi ne ya fama kuma ne fle ka hera de ko no bi ka kunya ni na sabali na fa ne fle de ko no bi ulegisi ne ya fama ulegisi ne ya fama ame fenge ala minga jumuni me mona ya mbolo ja ala kala ya ala be ya fa ala ga joni aga joni ne ambe be fili te ko juwe wo mente se ko wale ga juwe wallahi ne ya fali shuma wane ya fali kilema wane ya kuna jari ana madi iga chi kasoro ne ala funa ko juwe me ga nye katla ga chi ala ga bina jari kisoro ni era ya hakli sorobi kasegi alama ina mit ala tanama munke oye fanyini ke ala pe ko do kataka wuli kana imagine ne ko ego wo ne fena fare ni ne ma ya fay ma bi ne fena ala ne yuma wallahi nya falima ala ne tri dani ni bola kameni toro nke kani galu bay da nyora yana ga here bunci go way ka fem to wani toro je mo bi o tu e ba to e kenera de kenera alhamdulillah be kanina ame munyina ala fetu draw ani seli ani bato angala dungu anga bekele mburamzo ni kele gazeri ani bini bi raso hagilla kuma bi ko be ge mwanyana abe ko te kala ki mi don le bi se kata so do ba nyona la iba la bi ni ai bala be so mi anga je tro bi nga yewa ni yera bi asi untalo ko ni beke ni kele bi ala ka barika donna ala ka bato anga yera sabu mburamzo iba fuko kuma ba ya fani ma ya to no boy so kana kashi ne subra ya galunda ne subra ya galunda ka tere wi ko lonja ka baba onja ka yiri sunja ne ni je no wala chi ta no bara na ba ya Bronso itu sing ko ka jum bronso ko sa ya para ne ko tra da ba ni ke nya ba ne no ma ko sa ko ne no ma ne e ka ko no te ame sunu ko no mi an ke no e no ma ko ko no te ko ba ko to da ni e mo ya la ki bo ya so kana kashi e ka sunu mo man da ni da ma na sui e Allah bronso idade kana kashi la kashi ba arsala ka o me angoro bronso ala ka o bekele manasa ala kashi idade te je wala ka na ya fa de la fe ni ne ma ya fa de me la ke ni wala ni ne sa ne su te da la wala te ala ne so ni o de fe ya to no so ba di ko ko e volo no lo ma ko ni e ni lo ma ko ya fa de li ma i ma fe me ke lo ma ko na inaka sabale i wolo na de mo wolo no i o i sa wolo ai ala bla ro chuna an wolo de na na bi akari ni ngai ta bu ya fa fa ya fa ma e baro ni ne be sa bi me sa sini e ko do fa ni no ala no ya stro no ma ko ma ya fa ni ma ma no wole no ya fa ni che wole ka ni ma o mbai ni se ke si ko nimbe ala kala tike ude ha Mumbe no ma ma fini agara to iba tan no ma ala ko ya fa
ayi ma ayi kana ya fa ɲini ya fa mana i da bolo babagala ko ma gogo i bi farati ne bina den bi barka banfu mɔgɔ ti bolo ni ko i den yo ne no mo ne i tonyo wuli k'i sigi ma dama ne tɔɲɔ wuli k'i sigi i sigi ma ba ɲini fɛ i ka kɛ ala kosɔn i ka denmisɛnninya kosɔn ne ye kojugu fɛn fɛn k'i la depuis n'i ma na fɔlɔ fo k'a fɔ k'i nana i ka fɛ yafa ne ma dabali tɛ dabali ye ne ma min k'i la ne taara e dabali k'a don zirasun na su fɛ dugu tila yɛrɛ tɛ nin bɛɛ kɛra b'a kɔrɔ ka taa kungo kɔnɔ ka t'i dabali ka taa dugu kɔnɔ k'i dabali tɛ dabali ye diɲɛ kɔnɔ ne ma min kɛ ko k'i nagasi k'i mago sa k'i ba ta tiɲɛ mais n'ala ye den min da masaya o tɛ san bam ne la abada ne ye nɔnɔ dilan don min ka nɔnɔ kɛ 2 ye ne kun ye baara jugu de kɛ ka na fura kɛ nɔnɔ la ko ni e y'a min i bɛ sa ala ma sɔn seginna ne bɛ ne den ma dawuda yafa ma nɔnɔ kɔnɔ ma fitini kana kasi kana na an ɲɛji bɔ yan bi tɛ kasi dɔ ye i woloden de ne n'i ye fɛn o fɛn kɛ ne la ala de y'a kɛ mɔgɔ tɛ dɛ ala de y'a kɛ adamaden bɛɛ n'i dakan de bɛɛ n'i ka ko kɛcogoya de i y'a faamu wa donc n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna dɔrɔn kana fɔ k'i bɛna yafa ɲini ne fɛ n'i ko i bɛ yafa ɲini ne fɛ i bɛ ne kɛ mɔgɔ sugu wɛrɛ de ye quoi a man di i ye i ka yafa ɲini ne fɛ ne de kan ka yafa ɲini i fɛ n ye ɲuman kɛ o ma ɲuman kɛ o ne kan ka yafa ɲini i fɛ parce que n tɛ ba wɛrɛ dɔnna e kɔ a fɔra ɲɛna depuis ne nana e de ye ne ba ye wa foyi ta e bɔ ne ba ya la fana depuis n tɛ fɛn ye fo k'an kɛ fɛn ye ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna dɔrɔn i kɔrɔmuso mun ye nin ye a ye kɛ kelen ye a ka sɔn ɲɔgɔn ta ma a k'a to ɲɔgɔn ta la o de ka di ne ye kosɛbɛ ne ni Dawuda bɛ fa la wa an bɛ ba la foyi tɛna ne ni Dawuda fara ne kɔni mun hami bɛ ne la bi mun hami kelen min bɛ ne la bi hami 2 de tun bɛ ne la o ye e ka kɛnɛya ye fɔlɔ o ye e ka kɛnɛya ye i kɛnɛyara alhamdulilayi an bɛ ala fo ni ni ne ba sera ka ɲɔgɔn minɛ o ye fɛnba de hami 2nan a kun ka di ne ye parce que depuis an wolola fo ka se bi ma an m'an fa ya ɲɛna ne yɛrɛ ye mɔkɛ ye siɲɛ 1 de olu fana ka se ka hɛrɛ dɔ dun ne ka hɛrɛ la o de kun ka di ne ye mais aw de bɛ se ka anw bɔ fili la nin ko in na Dawuda ye ne ɲininka la ka dɛsɛ i y'a faamu a ka di ne ye aw ka taa aw ka wele bila n fa ma walima n'aw b'a yɔrɔ dɔn aw ka taa nɔfɛ ani mɔkɛ an bɛɛ ka na nin hɛrɛ kelen ye ka na hɛrɛ in dun o de kun ye ne ka laɲini ye i y'a faamu voilà. Lomkoro na me menti jano la bi lo wala na la sona ma bi jano la ina me ko ko mara ga ifa je bola hani mo ga bola be wala ba fi basite abi dia ko sabe lomkoro ala ikorata amin amin ala kisi juguta amin ya rabbi ala ka bara yo yirwa amin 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 ali sala ki kine amin ya rabbi ini do na le mo mine inshallah ni ala so kini muso tambe amin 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 na do bari basi ajara kana kasi aya fa ni ñoo fa kuma ya fama furu yo ya ala de kitira la en ne ka sigi chete ne na ma de horo ne ga ya fama aso ni re ya fara la ga ya fama waati laban na an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an bɛna bɔ kuma kɔnɔ inshallah kuma dɔ sɔrɔla k'a fɔ bi ye le 18 ni ala sɔnna ma ni ala ye kalo kura le 13 a bɛ an sɔrɔ Tɛngɛrɛla le 13 bɛ an sɔrɔ Tɛngɛrɛla Ivoirien aw ni mara ka ɲɛ bɛna kɛ 4 ye le 13 bɛ an sɔrɔ Tɛngɛrɛla ni ala sɔnna ma an bɔra ka bana minnu fɔ ani hamina ko bɛ maa minnu na ka bɔ Tɛngɛrɛla ka taa Yamusokoro Bɔkɛ fo ka se Abidjan yɛrɛ du kɔnɔna ma
an bɛ fɛ ka tournée kɛ nin bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna ma kalo 3 kɔnɔ mais les 13 kɔni bɛ anw sɔrɔ Tɛnkɛrɛ la Ivoirien mɔgɔ mɔgɔ tulo donna an ka nin communiqué ma les 13 aw minnu ka surun Tɛnkɛrɛ la aw bɛ n'an sɔrɔ Tɛnkɛrɛ la minnu ka surun Yamusokoro la ka taa se kalo tile 29 don ma o bɛ taa an sɔrɔ Yamusokoro ni ala sɔnna ma donc Ivoirien a mana kɛ diɲɛ fan o fan ni e fɔra an kɔ Tɛnkɛrɛ la e bɛ se ka taa an sɔrɔ Yamusokoro ni maa min fɔra an kɔ yen fana i bɛ se ka taa an sɔrɔ Abidjan dugu kɔnɔ donc o de kunnafoni bɛ n bolo k'a ɲɛsin kanuba bɛɛ ma ani naba bɛɛ ma aw bɛɛ welelen don aw bisimila fo ka taa se maa minnu kamana ganna o denw bɛ sɔnni ni binkanni o dɛsɛ min o ka bɔ a la walima drogue ta fo ka taa se sigiriti min ma aw bɛɛ lajɛlen ka fura bɛ an bolo yan inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh